أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلما شرف لا تي في لاجيبو أمبو فوكا ولنموندو كالله سبحانه وتعالى دلي يا ربي ألك كسينا كهنا أناك بركة جديلي ألكو كينين أو بلا جلينكا جمعية الأنصار دين بلوفرا من بي مبتي كوفي no ye mufti section u ka section min be cara be banyagara marala ka keni an karamogo asayidi Sherif Usman Maran Haidara alika sam bioroni flana anniversaire hukumu konna u ye wajulu bala be wajulu min nu ye wele bla mawma ka bo fam bela jelen fe kenen ka an karamogo chaman kumbe nga anya wasado mamuna an je ko o laje nyon fe ne prora gwena mara ko be section pura point section pura be ba bismillah ba kinado o yala ba tegi dero kondi je ko si ko Allahu akbar ando furu tunda sa amen amen be amba ho ne jando o sikina kan beji o je de hambuni jalani o yaji ne so o de mo bon jalani amen amen ala ta jindigi da man dinga bu sina ala ta sa amen amen o duwana de simurangara do wo kullu Sherif Usman Maran Haidara amman dinga mo rutindon do amen amman dinga mo no pendeka ya rabbi amen odo ana de sumura dinga do wo kullu amman dinga do na amman ma kala tudi amman ay kala nyulu ba idu rutinde so amen amen purwar de marasama se maliki tesige akula arama yebi da amman dinga ba idu rutinde so amen ba ta yang bayu na kipi bersega amen ala wali mandonga ala barkada kaka ko fa amna soli kirabaka ko fa amna foli ani tanu ani barkada ko nyesi anga sababu mama no ya asayidi Sherif Usman Maran Haidara ko fa amna na maache ani muso bele jere fu na kaka ko fa an karamo minum bora maraga kongo no Ibrahim dunia na ka delegation an ka foli boye atila ka cara succession mɔgɔw fo lu ye nin baaraba in kɛ ya rabbi ala k'o sara amen nin waati na kuma jante an b'a fɛ ka min fɔ aw ye an bɔlen Côte d'Ivoire ka na Burkina ka na se Tchad dugu kɔnɔ bi ni y'a denw jate fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa tile 30 ani sabala bi Allahu akbar tile 30 ani sabala an ye dugu 90 ani 9 de yala Allahu akbar dugu 90 ni 9 na ni sigi ɲɔgɔn an ye sigi 100 ani sigi 65 an y'o de kɛ Allahu akbar mɔgɔ minnu bolo donna an karamɔgɔw bolo ka baya kɛ nin waati in kɔnɔ min kɛra an ɲɛna ni minnu kɛra an kɔfɛ ka an wele ka kibaruya di minnu kɛra an bolo maa 500 ani maa 17 Allahu akbar weleli min y'an sɔrɔ o fana ye maa 500 ani maa 37 Allahu akbar ni a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa 1000 ani maa 54 Allahu akbar olu de ye baya kɛ nin waati in kɔnɔ an ye min kibaruya sɔrɔ Allahu akbar donc an bɛ kuma surunya an mago bɛ an karamɔgɔw ka kuma na wallahi donc an bɛ kuma di olu ma na a tɔ dafa ka to b'o kan sɔli ala rasuli adama an bɛ sama ɲini ala fɛ ka wasi tan dɔrɔn an b'a sinsin ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lawalen tigɛ ani lawale kɛrɛnkɛrɛn tigɛ an bɛ sali kiraw la Marama kan o don dɛ ne kira mɔkɛ Haidara mɔkɛ o don dɛ min sababu an sigi an bi wallahi jarakaw n'aw ye nin kɛ jati bala na to wa ni nin kɛra fana a ti bali maa si la Allahu akbar parce que ni barika donna maa la ni barika donna fɛn o fɛn min na a nɔ b'i ye Allahu akbar n'a dogora cogo o cogo hali n'a donna dugumana dingɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa sɛgɛrɛ Allahu akbar bon ali jiban bi fo k'i waleɲumandɔn section kɔnɔna na Allahu akbar a n'a ka kan
n'o bɔra yan ni marakakunkaw fo n'i y'a ye maa de kalanden de kan ka olu taa karamɔgɔ sɛgɛrɛ n'i y'a ye karamɔgɔ wulila ka na kalanden sɛgɛrɛ kun b'a la wa kun fana an y'a ye barika b'a karamɔgɔ la barika b'a yɛrɛ la wa n'i ye bonya o bonya min kɛ a n'a ka kan wa ni maa y'i dɔgɔya i yɛrɛ dɔgɔya ala b'i bonya mais n'i yɛrɛ bonya ala b'i dɔgɔya a karamɔgɔ kɛra maaba ye a yɛrɛ kɛra maaba ye sigida la ale ti maa ye maa min bɛ kuma an b'o dɔn section kɔnɔna la an bɛ sigi fo ka taa wuli bon fo ni duwawu de dira ale ma k'a fɔ a ka duwawu kɛ a ka kuma ka ca a kuma ka ca wa n'a ye kuma min fɔ fana o ye tomin de ye wuli bali don o tɛ wuli pewu a ka kuma tɛ wuli dɛ wa ne ma tɛ kumakɛla ye dɛ mais n'i y'a ye bi kuma bi n'i ma kuma in jɔ n kɛra fitiriwale de Ansaru a b'o kalama ne ye président Bobo de an ye baarakɛla de an tɛ kumakɛla ye donc n'i y'a ye n bɛ kuma nɔn de b'ale la karamɔgɔ o karamɔgɔ n'i cɛsiri Hayidara kama ani karamɔgɔ kama wala ala b'i ko k'i ye tiɲɛ don dɛ wa o kɛlen don o yelen don fana an b'a fɔ k'a fɔ ka barika da tiɲɛ don hali sisan mɔgɔ minnu b'a kɔ ala ka kan to dusukun na amen yarabi ala ka to in ja a kanu kelen min b'a la Hayidara kanu min b'a la n'a karamɔgɔ kanu min b'a la barika min b'a la o kama diɲɛlatigɛ kɔnɔ a bɛ min ɲini jɛrɛ ala k'o nɔgɔya n'a ye a bɛ siran min ɲɛ ala ka n'a kisi ka bɔ maa o maa min misɛn yɛrɛ se yan n'o sɔrɔ ni hami b'a tigi la jɛrɛ ala ka hami wuli ni bana min maa min na ala ka bana kɛnɛya n'o sɔrɔ n'a tigi ta ye denko yɛlɛma ka denko an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la i Konate kuma bɛɛ fɔra ka ban y'an ka journaliste ba ye premier vice président fɛ n'o Mari Jumbe kuma jan t'anw bolo so cayara su section foli fɔ section tɔgɔ la ko k'an ka président ta kan ala sɔnna ma an ka section bureau bɛna falen dimanche nata an ye baara mun kɛ san 5 kɔnɔna na su section min danni kɛ jatew la fɔlɔ o de ye cayara su section ye international n'o ye Fati ye Aden ani section yɛrɛ ka wari sara la u bɛ avance de la a ka ca fana n'i y'a saba fara ɲɔgɔn kan dɔ de b'a jɛ miliyɔn na o bɛ avance la mun na o ye cayara yɛrɛ su section section tɔgɔ la an b'u fo k'u wale ɲuman na k'u barika da ala ka hɛrɛ k'an ye o kɔ mɔgɔba caman bɛ yan minnu ye belebelew ye minnu kelen kelen bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ ba kelen ka jɔyɔrɔ fa o damadɛnɛ sigilen filɛ nin ye aw ɲɛ kɔrɔ yan o tuma an bɛ kɛnɛba kan an bɛ kɛnɛ wasalen kan an bɛ kɛnɛ kɔrɔtalen kan wa an bɛ don minɛ kɛnɛ kan a bɔra ka cɛ min mankutu n'o ye Ali cɛbakɔrɔ don dɛ an ka section kɔnɔ an b'a dɔn karamɔgɔ min don a ɲɔgɔn ka dɔgɔ Moti Ansardini karamɔgɔw la n'i ye karamɔgɔ ye dɔrɔn arabukan fɔ tɛ f'a nɔ ka ye i ka sous-section na f'a nɔ ka ye i ka comité la f'a nɔ ka ye i ka section ale ka karamɔgɔya a nɔ yera cayara la kami cayara ma kɛ ni sous-section kami comité don a bɛ na ni wari min sous-section dɔw tɛ na n'a ye walahi tuma dɔ la u ka kumusu olu ma faamu fɛn kɔrɔ bi dɔɔni cayara ka kumusu ka ca ni sous-section dɔw ka kalo sara tun bɛ bɛɛ lajɛlen tuma u bɛna kumusu fo miliyɔn mari 100 ani kɔjan olu ka kumusu dɔrɔn de n'i y'a ye o bɛ na se k'i karamɔgɔ ɲuman de bɛ yen mun b'o fɔ cogo ɲumanya tɔndenw ye an b'a fɔ a ka kɛnɛ kan ka karamɔgɔba fo n'o ye Dunbiya ye ale ye Dunbiya mankutɔ ye a bɛ san 4 bɔ an sigi o sigi a bɛ a mankutɔ anw ye a ma mɛn fiyewu ale yɛrɛ bɔra ne yɛrɛ ka so komi n ka cɛkɔrɔba fatura a nana sangafo la ni n'a ye mun kɛ Dunbiya ka baro la fɛn fɛn ye heure 1 ye
a bɛ sɔn ka bɔ a kan ka taa wagati la a ma to wagati la a b'a la ka a mankutu a b'a la ka mankutu a yɛrɛ ye mun ye dunbiya la a ye dunbiya yɛrɛ b'a la ka baara minnu kɛ la ansaridini kɔnɔ ani karamɔgɔ kanu b'a la ani a bɛ fɛ bɛɛ ka karamɔgɔ faamu cogoya min na k'ale ma o ɲɔgɔnna ye ansaridini karamɔgɔ la Moti kaw tɔgɔ la ka fara an ka président Umaru Gindo kan ni de tun ye dakuruɲɛ 2 ye k'o lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ yafa ɲini an faw ni an baw fɛ an ye denmisɛnnin ye denmisɛnnin kuma don ani fiɲɛ ti ban fiyewu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Dengan hera la ala k'an bɛɛ lajɛlen se hɛrɛ amin ka duwawu minɛ ala k'an laban ɲɛ amin fɔtaw kɛtaw ala kana sababa kun amin m'a ɲini ala fɛ su in na fɛn o fɛn n'o bɛ fɔ ala k'a kɛ bɔda ye an kelen bɛɛ lajɛlen ma amin o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka barika da fakan dɛ minnu bɔra yɔrɔ janw na ani yɔrɔ surun an b'a fɔ a bɛɛ bɔra a ka so wa a nana a ka so fana a bɛ ten dɛ maa si tɛ dunan ye taara yan na an bɛɛ kan kan an bɛ maa si kan'i yɛrɛ kɛ dunan ye o la an b'an ka perezidanw n'an ka karamɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ u ye kuma caman caman fɔ ne hakili la fɛn o fɛn mana fɔ yan nɔ a bɛ fɔ ni limaniya de ye ani tiɲɛ wallahi a bɛ faamu kosɛbɛ o la an nisɔn ka di an nisɔn ka di wallahi ni ala sɔnna yan ye dugawu jaabi yɔrɔ de ye kosɛbɛ a bɛɛ ka dusukun jɛya o la an b'a dɔn kan ɲɔgɔnw dama dama de bɛ nin kɛnɛ in parce que ko in an y'a labɛn a kɔn bi ɲɛ an ko ni ala sɔnna ɲinan mawuludu denkuni na an b'an ka karamɔgɔ wele n'o ye Ustaz Ibrahim Dunbiya ye parce que ne yɛrɛ ka se ka yiriduwani kɛ o kɛra ale de bolo mara kungo o la an bɛ hakɛto ɲini ka yafa ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ faamu yanni ne ka kɛ bayakɛla ye walima yanni ne ka baya kɛ an ye karamɔgɔw ye a ka ca ne yɛrɛ bana dɔw ka kalan ma ka sababu kɛ u jogo ye karamɔgɔ dɔw fɛn min yɛrɛ ye ne fari faga kalanko la o ye karamɔgɔ jogojuguw de ye ne kɛlen kɔ ka baya kɛ la ne sere Marakungo karamɔgɔ Dunbiya a bɛ wajuli la Marakungo sugu la ne dalen n ka jigida la ne ye micro mankan mɛn dɔrɔn ne taara a kɛnɛ kan a ka wajuli diyara ne ye parce que ka kɔn o ɲɛ yiriduwani kɛli o tun donna ne dusukun na nka tiɲɛ na u y'a walawala ne ye k'a ɲɛfɔ ne ye minnu ye a ɲɛfɔ ne ye n ma nimisi wasa sɔrɔ a la o la n selen Marakungo tuma min na ne ye karamɔgɔ Dunbiya ka wajulukan mɛn dugu jɛlen ne taara a ka so ko tiɲɛ na n bɛ se ka yiriduwani kɛ ni karamɔgɔkɛ y'i bolo kɔ ne sɔrɔla ka yiriduwani kɛ a bolo kɔ an bɛ kuma kuntala surunya o la sirife o sirife bɛ Marakungo n'a lamini na o bɛɛ sɔnna Sɛrifu Usmane Madani Hayidara ye sababu kɛ Ansaru ka ɲumanya ye sababu kɛ Dunbiya Sɛrifu Usmane Madani a ka kanu ka ɲɛsin Sɛrifu Usmane Madani Hayidara ma ni kɛnɛya ala k'o nɔgɔya a ye ala k'a kisi a jugu tɔɔrɔ sɔli ala rasul an b'a ɲini ala fɛ ala ka a ye nin kuma ninnu to aw hakili la quoi Abidjan kun bɛ ka musow kalan ne yɛrɛ kelen bɛ ka muso min kalan a ka ca ni muso 600 ye Abidjan o muso 600 la mɔgɔ kelen dɔ tɛ yen min tɛ ka kumuzu bɔ a ka 100 Allahu akbar i b'a seereya dɛ wa wulibali don o muso ninnu na mɔgɔ dɔw bɛna kalan daminɛ an fɛ den kɔnɔya 6 bilahi janabɔ yɛrɛ bɛ k'o cogo min na o t'a dɔn kuma tɛ seliji yɛrɛ farida ma
ni u ɲininka olu yɛrɛ t'a kalama ko jɛnaba ko bi diɲɛ kɔnɔ Allah Haidara an ce ka disa biri an ka musow kunkolo la ka tila ka u dege k'u kalan diinɛ na karamɔgɔ Sengala ni misɛnnin ninnu a y'a to an ka dɔ mɛn Allah ka hɛrɛ k'an ye muso n'an ka ladilikan sera degré dɔ la an ko muso k'a cɛ bonya ka soli a cɛ ye muso ni ɲɛji bɔra a ko a ko Jemali ko han ko tiɲɛ yɛrɛ la ale siranna ko mais ale bɛ fɛ ka a cɛ bonyani de daminɛ ko mais ale maloyalen don dɛ ngo kana maloya a ma dege a la a taara a daminɛ min kɛ a nana kalanyɔrɔ la kalan banna a ye kuma di bɛɛ ma a ko ale taara so ko ale cɛ natɔla ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ale ye cɛ nakan mɛn dɔrɔn a wulila a bɛ fɛ ka taa kunbɛn a ma deli ka kɛ min kɛ a maloyara a maloyara dɔrɔn a bolila ka don so kɔnɔ ka taa yɛrɛ miiri ka fɔ a ko n bɛna daminɛ bi a fɔlɔ de ka gɛlɛn mɛ ale ye Ala minɛ k'a yɛrɛ farinya ka limaniya ta ka bɔ kɛnɛma dɔrɔn a bɛ fɛ ka cɛ kunbɛn dɔrɔn cɛ bɛ ka sira bila a ye cɛ hakili la ko a bɛna tɛmɛ de cɛ y'a ye a tɛ tɛmɛ koyi Haidara bonya a farala ka don cɛ nɔfɛ a ko n tɛ tɛmɛ koyi i ka saki di yan ba a ye cɛ ka saki minɛ cɛ kɔni y'a bolo biri a da la a bɛ ka muso lajɛ muso b'a ɲɛ a dabaliya bɛɛ bannen don quoi est-ce que nin ye n ka muso yɛrɛ de ye wa mɔgɔ wɛrɛ tɛ wa a bilala cɛ ɲɛ a taara ni cɛ ye ka cɛ sigi ka taa ji ta frigo la ka na di cɛ ma k'i sunsoro ka cɛ sen minɛ cɛ bɛ ka kabakoya nin ye muso ye cɛ bɛ ka kunkolo firifiri cɛ ye ji min ka filɛ di muso ma muso donna so kɔnɔ a ye ji bɔ ka taa don ɲɛgɛn na muso mɛnna ɲɛgɛn na muso ti bɔ cɛ ti don k'i ko parce que o t'a ka laada ye a bɛ cɛ hakili la muso ma ji bɔ fɔlɔ muso bɛ ka cɛ kɔnɔ ɲɛgɛn na ni cɛ ma na a ti fɛ ka bɔ muso mɛnna cɛ ti donna min kɛ a bɔra kɛnɛ ma a ko kɔrɔkɛ ko ji filɛ ɲɛgɛn na i ko depuis bi i bɛ k'i kɔnɔ ɲɛgɛn kɔnɔ a ko ne ko a taara e don ɲɛgɛn kɔnɔ a ye cɛ ka sɛlibɛti a ka sabara safinɛ minɛ ka taa bɛɛ bila ɲɛgɛn kɔnɔ cɛ ɲɛ cɛ ye ko k'i jɛ waati min na dɛ cɛ nana i sigi cɛ sigira min kɛ a ye wari ɲini a cɛ fɛ ko n bɛ taa te san ka na a taara te san ka na wuli ka di cɛ ma cɛ y'a min cɛ kɔni sigilen don dɔrɔn a bɛ ka muso lajɛ a ma dan saba a ko a muso ma o ko kuma na bilahi a ko a cɛ ye ko kuma na i taara Ansaru ka kalanyɔrɔ la de wa nin tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye dɛ n'i ye Abijan Ategu bɛ ne bɛ dɔgɔnɔmuso kalanyɔrɔ min na yen de don n ka kalanso la yen a kɛra salon de ye a san yɛrɛ ma dafa fɔlɔ a ko muso ko ɔhɔn a ko n'i taara sini e tɛ baya k'a même temps cɛ ko muso ko tiɲɛ yɛrɛ la baya nin y'a kɛ a ye 2000 bɔ ka di muso ma a ko nin ye ka transport ye a ko cɛ taalen sugu la cɛ nana ni fini modèle ye ka di ale ma sarse la ko depuis Ala y'a da a ma deli ka fini min modèle ani cɛ bɛ to ka taa wajulu yɔrɔ la zikiri o wajulu a n'a muso bɛ taa ɲɔgɔn fɛ muso ye baya kɛ k'a don tɔn na ka kɛ Ansari ye cɛ ye baya kɛ ka kɛ Ansari ye muso yɛrɛ kɛra Ansari ye o filɛ Ansariya la ɲɔgɔn fɛ ye muso ni kun tɛ jɛnaba ko cogo dɔn mais bi an ka walanda 86 ni ka ban ka don hakɛ la mun y'a se a ma Imam Serif Usman Marami an bɛ ka min dilan ni mɔgɔw b'a kalama wallahi adamaden dafɛn tɛ bila an kɔntoro la ɲinan kalo fila kɔnɔ dɔgɔnɔw ka dɔgɔnɔkan na kalo fila an bɛ kalo fila tourné na Abijan kɔnɔ kalo fila mɔgɔ 140 de ye baya k'an bolo a bɛɛ dɔn kamalen dɔw bɛ na baya la u natɔla kamaleya kɔnɔ min b'u kan na tiɲɛnikɛ kɔnɔ min bɛ yen u b'a tigɛ de u bɛ ka na a dɔw bɛ yen u bɛ s'an kɛrɛfɛ kɔnɔ nin tɛ bɔ u bɛ ka wurukutu ka tigɛ ka sɔrɔ ka na layidu ta ka don tɔn na k'a kɛ Ansaru lakika ye dan t'a la ka furakisɛ taw dabila Samasegu y'o seere depuis o ye o kalo fila tourné di ne ma Sama ko mɔgɔ mana ale wele waju la ko ale tɛ taa
a bɛna sigi kɛrɛfɛ ne yɛrɛ de bi wajulu kɛ fo ka taa ban mɔgɔ bi baya kɛ fo an tɛgɛ bi sɛgɛn kalo 2 fo n banana karamɔgɔ bi don Abidjan don min na ne kun tɛ su ni tile don ka bɔ ɲɔgɔn na a kuma yɛrɛ kama fo banna donc baaraw bi ka kɛ diɲɛ kɔnɔ baya kama adamadenw bi ka bɔ juguya la ka na ɲumanya sira kan ala an ka baara nɔ bɛ yen an bɛ ka baara nɔ ye n'an siranna jugu ɲɛ danga b'an kɔ a y'a sɔrɔ ni an ka baara ni nɔ t'a la an bɛ ka min kɛ nɔ foyi t'a la ala ko sira kan an k'an siran kɛ parce que nɔ t'a la nɔ t'i ka baara la e k'a siran jugu ɲɛ o mais nɔ b'a la a bɛ ka nɔ min ka a ka di ala ye anw b'a dɔn ala bɛ ka nisɔndiya an b'a kalama wa a bɛ ka nɔ bɔ a bɛ ka mɔgɔw sama ka bɔ kojugu la e dun ka kuma tɛ nɔ bɔ hali mɛnɛmɛnɛ na n'an siranna e ɲɛ dɔrɔn badanga de b'an kɔ ala ka hɛrɛ k'an ye an bɛ bɔ kuma la yan an bɛ an ka marakakungokaw fo tiɲɛ yɛrɛ la an pereselen don mawuludu ka se yaasa ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an kunnadiya heure dɔ ko lɛ ka dɔgɔ kan hun a ma bɛra hakili sɔn aya a ma bɛra hakili sɔn a ma bɛ tunda an da a ma ka dɔn i ye da ka cana ko lɛ bele i ye cana ko lɛ cɛri tiɲɛ so filime bɛ ye na ba la so kɔ o dɔ cana ma ko lɛ en goma dɔgɔ bo jiri ye quoi yala a menegi me a jiri wa jiko so dɔgɔ jiri ye mori ne tabala ije me naba gala kɔnɔ ngona do hinna bo fu ye tomani cije wele la quoi wallahi wala la de a dɔgɔna ke fama ngona fu ke namba ye wana yaji biso ma fu ko menege wallahi hakile hinna ko ali togo hinalle ali jibo hinalle le wana ko yin no gungi kwa kile akeni yesa la namba yo wala ngoma hina lele amara association ango wana ko togu bire ngo an wana no ane jamba kwa ko ninge siga wana no namba solo ali kibo hina lele ane kwa ko fo ali jibo wana hina lele chara be e wana ojuru yele ko no ko wana ali jibo hina lele lo masala ko mais est-ce que an goji wana bira association a non gwesa est-ce que sar kubala yoma ko annama ci ko sar kuba ko amba bule ko celele hu safriye me est-ce que amba ani jingaluma wa yugo na doso aju wallahi aga amba ngo jamba ko bara ko en yame ko si muju amba aru biso wallahi ko nenge fejiri ya sar kuba me ar sosen menega dege men nenge sigado menega Allahu akbar ne fende nge sigado sosen menega suza abata amba ar sos somo jidi Allahu akbar namba yore sa en ya parmi ya wulo benawi walla fu ekime bogele walla bogele na e chelele andime e chelle teneme e yagani yafu kenime boni yafu kenime bo jira tolime bo odo uba boro bira boni njara ko ba njo uba Allahu akbar har nunu gana fe bene a chelle bene me sadu ji ko boye gana fe an olemidu njaki ji dojo bala a gana fe wali ci kolo fla ye gonge ko le chelle paran gana he yeledu wallahi ni nga sunguru se yoko ka ya sunguru a chelle para sa ya sungiri me amba on sa chelle para a una sunguru wa amba chelle para una ke galo a pia asara ga jang tesbe nenga jo pia ya bo gonu nyeme be saraka janga bo bolo tumbo ojo bira arfule ma abonu ma nya bo nyamilos abata amba nenga dunde ko yingolo koro sa be mendi me be se dunde anda mai wallahi be dunde anda be numa so ardu wa kulika amba la dunde kondo koroso kenge ko abirige ko adunde anda so wa abirige ko ya adunde nyingos nenga anga ma yaga ya bogale do jiri kwale se yaga nyefiri buniye logaye wallahi bo yaga nyi une bobo dépasse fu dwe nyinga anga ma le moju boni jinga bakane le sawra kenlu gina mini ensema lara chamba luse injuru chamba sunze boni olo kule nyawa luya anyanga rangi ola sala wa arko yala ko dara wati yala ko enko yosu wati yala ko adala ko dialo wati yala ko ina dinga so akana sa panga gesa wati na yala ko adeng arko bire ko le me ko do lebuta me ako sem bire me ko bire amba ariyo wallahi e mendi me tele ko yakani mabira hakili so amba be dunda anda soni be ednya ko go so kanda anetu yalla me bogore sa ko cira labjeja Allahu akbar a gina mini sense ko cira la kaburu olobini amatla ya aliya ko cira la musolo weren to ningi na agundo ko tunguri ci mele kaburu
a sɔn ala lɛsɛn ye a moto lɛsɛn ko cirala ala baga a nye umuru ka a yapandu a une umuru ka mintoju a sama umuru beleme ka numu a nafolo umuru ka tiɲɛ yugo aga lo men ida ka hartan a be hego do jore me etnya do tagamine tona amba hakili so ida ka ba cerci ka beri cer nayo ko parce que be chana wala ho da ka garaje sa abe mora an loy de ngai sa sama segu ye mora ibru biya aka janga ngo amba bere kuido bira wallahi norolwe norolwe noro jamba chanda yu norolwe wallahi ngo ijebe jenna ba yala ko norowe wala mora haidara lo sa mori sa qur'ane mindime sa si bene chinga ko jaga dingi mora haidara ye be chella ko hasidi ma bege Allahu akbar woni tu waju Allah so kan na ko dan wallahi ngo ma jetere dugu yesim tamara jetere dugu Allahu akbar ngo ma jetere tender dugu je bogari wallahi e puis wo kubanu ne ko sa ngo yaga na bayele wallahi de vira amba bolo jando ho amba kubanu ne amen abe ngo amba bolo jene be yaga denga so kori wara commerçant ne wena anga commerçant minu bi Abidjan amini duwa kalfa Ibrahim bilia ka fo aka sirfu ye aka sirfu ka fo ka ala ala ye sirfu tay sirfu de an tay ala ko na sen tala de an ye sirfu de an tay ala ye sirfu tay ni ma bo sirfu fanfɛ ete ala sɔrɔ ala de côté ko ni ma na ma bo cɛri fanfɛ ete ala sɔrɔ wala an b'a f'u ye n'o taara u k'a fɔ u ka sirfu k'a fɔ ala ye an ka ivoire commerçant an sɔrɔ minnu bi commerce la u ka duwawu kɛ commerçant ye an sɔrɔ ka commerçant ya ka gɛlɛn kosɛbɛ tuma bɛɛ ne bɛ duwawu ɲini n b'a ɲini na kun min na ne b'a dɔn ka kɛ an sɔrɔ ye ka tila ka kɛ commerçant ye fɛn min ka gɛlɛn diɲɛ kɔnɔ k'o bɔ a tɛ yen an sɔrɔ ye baya kɛ k'o ti namara kɛ n senkɔrɔ n ta kɛ n bolo bi commerce ye fɛn min ye i ka magasin bi yan kinifɛla ye namarakɛla ye ni fana ye namarakɛla ye n'i ka minɛ ye 20,000 ye ale b'a ta feere 15,000 i b'a ta feere 15,000 ala ni sɔnni de y'a sababu ye mais du ti namara kɛ n'i ta sɔngɔ ka gɛlɛ u b'i to yen ka taa ninnu ta san ni ala ma fara e kan dɔrɔn a mɛn o mɛn i bɛ bin quoi il faut caman de ba sari gɛlɛya caman de bɛ commerce la ansariya kɔnɔ Côte d'Ivoire commerce selen don ka se degré la bi n'i ti sɔnni kɛ dɔrɔn i ti yiriwa parce que bi Côte d'Ivoire ta dɔ bi o de bɛ yen quoi donc an bɛ dugawu de ɲini an fɛ a ye dugawu kɛ an ka commerçant wari batigi ninnu ye ani wari fitinitigiw ye u ka jago ka se ka yiriwa u ka se ka wari don nin tɔn kɔnɔ ni maa o maa ko silamɛya bɛ taa ɲɛ bi ni wari tɛ i yɛrɛ nɛgɛ a tɛ se non a tɛ se o ye fɔlɔ ye kana mɔgɔ si encourager ni fɔlɔ mɔgɔw sera fantanya la u y'u yɛrɛ minɛ i yɛrɛ minɛ kana sɔn k'i yɛrɛ minɛ fantanya la dɛ taa fɛn ɲini kana sɔn ka sigi ko fɛn t'i bolo kana sɔn dɛ bi fantanya ti foyi dɛmɛ di diinɛ na a tɛ yen ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an laban ye diɲɛ donna wari bolo ka ban wa silamɛya fana donna wari bolo ala ka an laban ye ala k'an kunna ja an b'o ala k'o ka alaya kama kira kanu kɔsɔn sɔli ala rasul o ye dugawu kɛ mɔgɔ jaabi kelen pe ye ibilisa lejuga setan fi sa dɛ mais bi adama in setana namu sama ibisa sama do moy ha itai gola wale ullen kan kanyi talen lamuno yi ha bi adama in setana hay a'udhu billahi minash shaitanir rajim ho setana sama jogo bi adama in setana wal turadama akamara ka karam se wala non lema wonna figi be so mari daji ka kama ya ale ga be le ko be ha ka tere dini Allah mi tere ka so so bi adama shaytana me be wo sadika amin musa ba ma bi ba ge jeno ko be to na ka yo amin dama mulo tumboso moi ne dunya ne ma kurba ga bi peli aje men go ala ko ne na iwa yilo ai e fera iwa losu ai yahuda iwa losu aya kristi iwa losu almami iwa losu kurba ne ma en goji ko ai ma ko ne ma bese kwa garaji amin dunya ne ma amin wa arhamani aya arahim na مخصوصة للمؤمنين يوم القيامة.
suwa munu ci ha ko kwa bure de ese oi umne amba lakene se so amba de moi amba kuman man lare to di amba rijene ha se so amba ta de esa amba lo yo ese ha ma bin bu kuma bara amin dugana ambe sira kuma sansando ha Rasul sallallahu alaihi wasallam salim nema e bagay wuli ko wali ne shirfu ya cira an jaddul surafati sama shirfu ya cira ha wuli da yatiman dunya binda wo monde into ni gamu ha wa sha kariman sadunya wi fu do wilaya ma wa mata aziman wa ma ko sasu aji uso di indu ko Allah akbar diso kuma sansando wali tijiri ane ka balliku anni walau aya ka bi adama iwa na ane saja andalo ado in ko ya aya na lili wa daime mai ko ni bi adama in loko pardon lo boche pa bunu ko amana alqa wi ni ete pa bunu ko sama wajira chere wali ya masa qur'ana binda na ka bazakiri ka tira wa wajigungo ina zikira ka wajigungo ko de kan fa al mu'minin bai ka mu'minin na fakin amma bil mu'minin je amin amin ni na madana amur mu'minin ay mu'minin lo de ha umma ay de mu'minin je so ya rabbi amma mona mu'minin she ka fa amin amin umur mu'minin lo ne biya mu'minin lo la mu'minin lo ne amba la ke cicigani a ciñanga biye ay sawana bulu bire bulu de ay bulu yobe ha bulu wodi nini wala mu'min wa be mu'min de amin suka duwa ida ambane biru oda tori ha ko ana binda ndo ite de yesu ko duwa da ha wa ana soam pienna los ama aya piello los ama ha sama ambaka nam duzi mi adome ka biade mi dia se chan onlo we ka e Rasul sallallahu alaihi wasallam ka uchiran ni mor o dunya me ka ngoko ka biade chan onlo de hay amma e qur'ana ko ngo aya alu ngo sowi ngo suran ngo sowi ngo ni mor go sowi a verse na sapitiri asama bendo da amatori ha aya wani na kamba sigi ya ka jara mana ba wa mo kenyen yote agudon ina ma tira agura ana pina hay anisa be yo inda e bi waji ngole gari ko bele be waji tuno me jinde lolele bongo nexe wale wani bu ina ba an sadra ile jenyi wa wa hajara ne tira biya sa Allah yeshira yo ko me tira sifa bulu bulu to hajara wani agura ana ni ayoso gwana binda hajara sifa yoso abulu bulu wanne bulu bulu ba ne yeshira mume woli de woli biga woli bulu de woli tira sifa bulu bulu ay et puis wo sama ko tira ya gwede ay Hassan wa gwe Hussein wa gwe Musin wa gwe Zainab wa gwe Umul Kulsum wa gwe Sherif Usman Madan abanga Qur'ana ka na Syria Rasul sallallahu alaihi wasallam salim mbawani makachi maka waju gungo maka na oni jugo ko so pa de de bu pre boyawe jene sofu bre ha kondo je ambaye resa se yamara ube la ye o yamara ubi ka wa gwe no wa madina ya ha o madina ye
ko yaso aji mandina kabla lo buka kara lo che yoko ko bollo bo asitu kwembe jehitu ra ko kulikure situ yawa kurole situ yawa kubera kubale situ urakma tangale situ no yayi ko kurole situ ko koraji balale gonyo situ jojo njadolale fa situ maro bol rafru haram kenyasa خدرة الأوس وخدرة الخزرج الله أكبر أبو كان إنا نقول تدوك إسوار دونجوه والله يوتمنرا يوكي الله أهم جند سنة 120 سنة هيا بين الخدرة الأوس وخدرة الخزرج هم اختلاف mais Rasul sallallahu alaihi wasallam uche madina lui sawana chacha ni elu ka amere andime bo ka amere sitonu ma umme atefere asamu ayahuriya atoro sebeni ala femme tange be bu madina nanime de chamime de kanchumu che de ime anda ore yela la madina kuma jama surime tange de kanchumu de asame ben gole aya atefere aya amandina ya golo atoro sebeni amandina nani akere cheni to ali madina dule wa gongolo donc be fo da ni nay ni yela be kebe sa be barke jume ya be un tuturu eme be nyo chana be nguna de selo be eme be se ndo ma umme be kante mo eme ne fe ya la ye be kunja masurme be fo chrétien ya sa mu ya yawda be kante meme be se numa se to umme be ko amere so ban kwambe me o gwe ya ka bo yin to hana be siga na do ala himse be ali se to hidima ni re ya be ngomini aya abara be kulli jinga nga wabi ya be ma be kulli jinga be ya be am jinga nga wana be o koko si dunya binda odo bre ko nafani adwe ha je fatu maka ye kui ye makana ni gore monne bon ya ko kene bolo de fembe hay donc dunya no ko ndi kabako hay donc nabi ayuba aya woni ciye wote to mantara woni ngere ka wane lenin waji penime lenin jana mo jukura gungume lenin nema siyaso ka chuko todu sakai wolo yok to to ja wolo jama hay ayuba lu chuko be ayuba ka aya inna ajriya illa ala allah la ne bonu waji pen ka ko toju la ayuba che ka ko toju amanna so hay bonabila yusuf ngere wane lin waju kene ka to todu ka anga ma ko wale won anga to sen jama yusuf kan no bahi da ka amal lan to so bay bonabila sulaiman ngere kala to amal maso bo bonda wadane ngere la to amal maso bo ite sede kaunene muhammad bin abdullah ibn abdul muntalib ibn hasim ibn abdul manaf ibn qusi ibn hakim ibn murtab ibn ka'b bo hadra chira an wadwe ka wote toni ya ko ma wane mo ana be ko vraiment ka wa de tina won famu kelenga le kana won famu kele wa ya awele bo jina ka ambe di ya wa ko kuma yeso billahi ka le ka ambe do ba kwa mi wa ko le ta pesa le e famu kele wa ngo wali lo ka toni ne won ko sin yo ko ma le yo vindi won ko sin jam won no e ko sema won e ko sema le ji wo e ku ba ma ko me wa panga ba ma le won ko ya kulle wati bama wa kulle wari juni wo se bama kayo wuti to yoko ha parce que isora wa hene ka so e bua kala je to amal maso le isora wa hene na mina idisa kala je to amal maso jeje yusuf do jeje ayuba do jeje ilyasa do jeje ismaila do o ka wuti to ne yoko ha suratul shura qur'ana sura piena los ama aya pelo los jira bokan yo ko sema
ka isa odo hunde la de chugolo yuswa to hunde la de chugolo ayuba ni chugolo la de chugolo yuswa ni chugolo la de chugolo no la de toju balan to se bame la muhammad duhana kul amma ka wa bu cancer bolin ko aji no be jami biarande me bu ngere bu klakeni bu wul gos aji sayna jilra o kuma so ka ya muhammad inna rabbaka yaqra'uka salam من الفوز الله من الجفا الله من الكهان الله من الملك الله من المميت الله من الرحمن الله من الرحيم الله واحد لا اله الا الله محمد رسول الله boy nge ka uti toni yokoma la de toni ayuba chelo isa ne ka chugoro musa ne ka chugoro isa ne ka chugoro nabi adara ne ka chugoro chugona o kale to amal maso la che yokoma wala njuma Allahu akbar mayantu an hawa saguru te taralo in huwa ila wahyunha unkuru metanta o ambaye jilirawo ukman chiye ka wa ko hey chugotongu amba kajira ulgume wango na kansaka kul muhammad bul hoka la as'alkum alayhi ne elo dine jiri ko ko ne enjana ma gungo ko ya wade eme yana luso e yode eme e ne ma luso e ne na de eme e kan cheri eje amba do jabe kendo emera jingame e kan lu kondoso esetuma hake yememe e dunya ngi kondoso la kara amba dira e kungoro biaso e gondo kondoso ko toju amama el hoka la asalu alaikum ali ajran ne elo ne tekara ko ne wajibu ngoko ne elu kwa to janale la nje toju amal masuru de ay nje toju je illa muwasfil kuba ne ene mangwina Hasan Mangwe, Hussein Mangwe, Musin Mangwe, Zinu Mangwe, Musa Bakir, Ali Rida, JJM Imam Firalos Ali Mangwe, JM Badrul Layali Wado, Samsun Nahari Wado, Mirazu Zamani Wado, Ali Makami Wado, Pasiu Lisan Wado, Ali Guru Kalami Wado, Kalamu Yusali Kulubu Yunarul Albabu, حامل الإسلام في صلاة والدرائي كي يمكن كرو نائب الأنبياء والرسل جاي وادو الحاج شريف عثمان مرن حيدر جاي وكما كرو يودوا تيمه ون كبرمه ون برمه ون وكافن ودين ديري اسمه ون كبرمه اتنا ون ويمه وتسون يكون اراكو اندمه نتوي اي دين الدنيا بيندا كرو من تلو ان جنام فايلا عمل انت دغرو نجي تلو مانغوي نا يفران دوغري متال تو بين بين لا كان نياوتو اسكي يكون دوغري ما دوغري ماما وقرآن هو كأما وقايكو سين قدير لا تقول جنة قرآن بيننا يسوع قرآن سوران تمنرة الناس وسوران تنا لوس أما قاسرة السورة بسي وآية لوس أبيمين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا ما وصل في القربى مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب خير خلق الله كله فمبلغ علم فيه وجن كوهمه وككوهمه بانغو سونجكور botolo chegwe jowale shirifu kusuma mwana hada emesera ani nama di lorga nyamba aka sa na lu na ngwe chemi njuma ba ulo bengo ya Allah sabsira amaga biya hadran dongirimi hasan ni dongirimi husain dongirimi musin dongirimi musa bakri dongirimi ali ran dongirimi jafar salin dongirimi kap choya la ke tonu la kranya la be nyaw se ese ja to brema brama haya o be go ge ban ande tiri yo ma be we da yo ni ma amba ne ke ya ko de haida yo ma moi
kalamu yusalli qulub wal nawr al baba to korongo ka haydara wa ko huime o kancere a cinindi cellelele ara padla sinesi sama o nawr al bab ka kwa hakilun noro umme aga kwa kwa daji cena sa kebe akanna ikuru kalamu yusalli qulub wal nawr al bab هذا يوم كوافق سير لسان ومقومه وكان ترى فرنسا كنسا أول أول ياسو بتشوا كل بوم أول نقول لا مبالغ كلامي وكان ترى أين بعد دوس أين بعد دوس جد هذا تومبونسون كان تومبونسون أتوقع لانغو يا ما يجي كا كوريتوني يمي جيجي أنا يمي ayi tunda ne ulu ya ka to borojo ko cinde jowo kan tel cenya hay abam den sanne Sharif Usman Marana Haidara ayna lelle dunya binda ko hino kan tel lo de wo jiribara ko ase kan gebna ne ko ba gungu me pe ye boni ye me sangura ko di danga so ha kara la kara lo ko Setana angga dina, ko angga setana iblisa. Ne loni bumare, bonin ko uykuro mo jakure, sunan lo yalla moriye, ko dinam ni luye, kanda haram kudu kura setuma dosi. Amba hadara jino oda. Dinam ni luye, kandam pre,one anlez. Sekarang jangan biarlah. Ya wenyo. Indah amago suba. Haidara karandiri we. Aku awal lah dos ayi. Karandiri lani wako. Waya ko boto atu deme la pele ko injoka. Le ayi ye sobi suma bima. At-takbir. Ko an kutu ile. Wiye o karandiri da sobre. O karandiri hajara goto ko jiri in e gole ko jiri zanga yi pele wuda bre ko tu mangu be do be kama kule wala ko an goto ni tama do de idande ya ko no wala kana la wala de no wayi ko tu wade ame le ayo la ka wada on ka wayi ta o jiri me alo kuyoye ko tu iye o haidara jiribana da sore ko jiri ko wura bre ko signale kini ko nyon je tramle kini o je kar ku akajima ka to we ala ru ni wa ya lo kan wa amale wani kai lawo je to ha do me patelle je na ma jahannama ide le sama mon sowe dan je tu kini je dunya wuru la da wa haram kani ko nyuna wa haram kani bonno bayya dire na ma kuma no baro yo ko wa biro lo sa nyin dalo sa ko na mara biro lo sa man do biro lo ya no so te en tormi ko ya biso bonno ti ma bayya dire ka je dunya wuru le wa biro lo ay dara karandiri woni ko ba bonu ba ngi mori ko ba na ana juma ko do ana se gonyo in ko ba in tane ne sa ina hausa ine na jamar ma ine na mo ya ine aya tu hadara ina peso o hoto kai na ba ani ko ba gungi ansa kutuba yi jangao akana dire kanda se abasa o da jure se ana kanjire tarao akanye paju ademtra ko fuyi ye wala ko ni ko ba gungo ni yo wa gungo ni nyanyu wa gungo ko ni woi asama nyuni akuba yi jangao anyuni ko mako yo na ba ambara ini wo nyuni ko wa imboro yesumba wa to na wa girme ya ajingo ko ko no garan do biye maji ya ni ye ko kula ala ma kula juma ya so yi ayen e shi ma to ma lahara je ni lo ba lo aye hadra tun ne de e nyongu ne ba ma ko ya ma to na de ba yi to na de bo patron nyongu ne ko ba en ne me ase nyongu ne na ma ko ma en go on to de to ba yi me bo ko ba en ma yi ka ba ko fla ko ko me ba ko go ga ba en zela aboko wa ne ngere ko ba en bolo sumbe mu e ko ye me e ta o ye ko ta te juma ye me e ye ti ganji ko aro la ka ye nyali mu
kuba imbulu sumba taya ala ko wese anyi kuna ye won to aso me won wa iwe bi e to ma ko bilu yere ma ko wa ilu yere ko wa imbu sara geme awsa ni ko jama man ni geme mu mo dunwe geme na ba se ko won na ni wo bo ni ko kande te won so nga ala se ko wa ye gang se ga wi ye bo majhul halu bo ko on ni atake kenen boli e yone barando de eleme hadra investir abi alo de apa baba na investir de mi da ra na luso tanga nyon ko mo go ya ai ala ne wa ko wala do wa to ba bilen jaw abi ko bana galera kabya ini da zuru koyo ngako ane nyone baya bere haja karandiri sababulo to baya abla arama ne ana chanda to baya bere saramba a betul ngara sunu ma nya no sala kai sama so bufire ha qur'anam ke ngai hai tigi ida ta ke ha bayan so ko baya kan aji kure ama man lo baralo yo ko ba biro sa indalo sa kwaju namara biro dan manyo biro si anu so bentan ko en biso akuri kure alu kure akuri ye ongo ko no ama to non si la karai ina afai fi ibadili me anyawa luso ai asan chi na dia luso Allah akbar la ilaha illallah ne insa ma kuro de mwani wen to no men abu jahil abate ne nyanta ay bele te tunna wa tuma je la la ni atasama kullu wa mwani ni meji no wa na wa mi la christian lo so fa ida no ko wi ngon en meja la la no so la ni sama ya kullu wa kindi ala ni kullu bayai ko bayai ko la la ni kullu me hu alu parce que normal la ne ko me ani boro ye la la rume sama do yo ni boro wa ya la la rume sama do yo no wa na ba ni ko no re ndo dale lo ko la ne ko me ya be lu ngama la kara ya alu ya sara de o jo lu se yo ko Sherif Usman maran hada ne qur'ana bo ngara ko a chuwa branda a kafira la kara ina nya musa bayatul islamiyya baya biran sa ajina loso to qur'ana aya na to ene yu go do sa qur'ana ne so ngoro de nkwa won suru pe we am do sa rangelle moy no sa sindra ani sama agene alo baya koro hasani ye useni ye ala zuberi ye ala gunja afare ye sira no baya bre bo chi tuwa ali bo you saw ko dem tera hayatu sahaba ko nimro temgara lo nimro fiel lo sahaba in woni sahaba so bo sahaba sabunni na de ngo buti bay akante ilo ko dem tera ma ngiyo ko ko de so yu ay ma ngal fi intoruma hayatu sahaba ko nimro temgara lo nimro fiel lo hasan baya bire husaini baya bire ibn zubair baya bire ibn jafar baya bire hinna ku abroso boye samandene ma anya samandene qur'ana bojina suge sona baya bre anaba yoni akam guitini anaba yoni abe jonu ta dranga anaba yoni e ya tu gunwa to ban annene anaba yoni lo indo e ba sewa payment to nan iya ali alan sama annene aba ko yuwa abiya ya suna sana ki ibrahim dole akuli pasi akule iko wa leto ala sama ngene anda ba dina ne yo yo to ma mi mele ya da kanga abra ba nyal sure kanga nanda sabane tirani bere asame atuma do tobe ne ko jo jikri to na ne ko en ko do e birgi kuri to na abga sigi baya bere umar baya bere usman baya bere jeje abdul bin zubair jeje tahta bin ubaydullah jeje zubair bin awam sa'ad ibn abi waqas Sulaiman al-Farsi Abu Zar al-Ghafari ngona ko baya bere aji sama ya luye akodo ko ase ko me ko detere na may jundo Bukhari ye jundo ayatu sahaba ye jundo aywa anwar Muhammad ibn Muhammad diniya dunya bindan e chacha ne siran ma baya bere umro as'ad bin turara hose Madina we
awal muhammadiyya na ko diniya ko nimro keluna presa fe na losa fe no kansa ha abam gende sanne ko temtere na lele ko nimro twat tani sama ko serman baya al oso chuan chuan baya bre ina chuan amuri chuan aljana bi ko temtere ka wala yasjudu sajdatan wahida wasjudu min lilin dunya bila sabai jocho ko serman gazwatu binda sabai tama woni me ina kefere sabani dereme na banko duandi sabani dereme sabani na banko duandi ko serman jere ne satin ode no so ko yato ono iya tije no mabaya be to do ro kefere tinda ka jawo du binda kure iya ngani nure ko ni ndo washina ko kuma ya sa sai nan jibril ya je ya sa ganja ngani ci na kuma cinde gabi ye ya muhammadu inna rabbaka yakraka salam kama modo ka awon ba ka aro ko ga ko sere mene kana ma baya be ba ko kanda aljina jannatul firdaus wal nusumin ko tuma ko ya amma khaira aro ka an tan hawlo ka wa aljanna li kada ka fatta bi shurubi baikum lazi bai'atun bihi wa zalika huwa al-fawzul azim wa nasran tuama wa ayat tamdira ayatul sama ka fatta bi shurubi baikum lazi bai'atun bihi wa zalika huwa al-fawzul azim sama biya tan hawlo wa be le baya be biya tan hawlo wa sai ka to wallahi ka ko ya kwa garai ko sai hadi tan amlo ko le aljanna lui so biran dunya bila tamba ya be chen nu chen aljanna lui ana ka ja ko tan amlo we asira wa tan amlo we ka usema wa aljanna kala no bran sama men ene sansere makati andu ana mone iya sansere madina tan samurwa mone nume sira ko kuma allah bar ko sobre jibaira to qura ka wa tusalli ala ahadi minhum mata abadan innahum kafaru wa matu wa hum fasiquna bangale sanne atwa sansere de ko kuma sansere asirin mu ya hukendo asan mu ya hukendo na figi atwa eta ka kebere gini ala ni ta ire ko sansere de ne ko sansere haya si andwa sansere ba jana ma lui wole si jana bai abre sujuru biam dila ka wa ajana lui ha kan la ko san ko ma ko bayatu bai ai ngaba sujuru ya ha ko do ba ya bre ko do ajana lui ngaba ha cin tatir dunya we sauci ya duwa na sene ya ga ba ajana urna ka amina o mi o nume amma ka kuma sansan le tu Gelera na ala na bre ndese o ba ben kan la ten ngoda lu ye abaya bi jaramba ma bre ndese o go ba ya bre me jana ma go ga go lo wala ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi jamanai alaka basigi jamana din wala ku do dakelen fe ku bo dakelen fe an karam wa sayyid Sheikh Usman Maran Haidara shi jani kana alaka dama alaka ana akisi jugu toroma alako ke kira bunya kama salli ala Muhammad wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanu ni wariye donga